An balima cɛman ani musomanw an ka foli bɛ se aw bɛɛ lajɛlen ma nin y'aw denkɛ ani aw mɔdenw ani aw tulomasamaw nin y'olu de ye collectif des candidats au recrutement de l'Institut national de prévoyance sociale denmisɛn minnu ye kalan kɛ kalan kuncɛra u bɛ baara ɲini kɛlɛ la baara ɲini kun senfɛ Institut national de prévoyance sociale ye wele bila a ka appel à la candidature la ko mɔgɔw kana n'u ka dossier ye denmisɛn minnu bɔra ka t'u ka dossier bila sariya kɔnɔna na o denmisɛnw de filɛ nin ye bi tali in kɔnɔna na ko minnu kɛra a ma dogo maliyɛn cɛman ani musoman kelen-kelenna si la an y'a yira kɔnɔnamɔgɔ fara kɔfɛmɔgɔ kan ko min y'an sɔrɔ nin concours ko in kɔnɔna na ko min ka tɛmɛ concours tɛmɛnen fɛn fɛn o kɛra ko minnu y'an sɔrɔ o kow la n'an tɛna sigi ka nin ko in lajɛ jamana in kɔnɔ n'an sigira ka nin ko in lajɛ a bɛ kɛ sababu ye ka an den minnu bɛna ɲɛfɛ an dɔgɔnin minnu bɛ yen nɔ ka na olu ka avenir ko gɛlɛya baarako ta fanfɛla la anw ye dossier déposé mais ko kuncɛli la an bɛ mun faamu u nana SMS de ci u somɔgɔw ma u denw ma u musow ma u jigilamɔgɔw ma u ni minnu bɛ parti kelen na o mɔgɔw ma o dalilu caman fɔra an ɲɛna o bɛ député kunda o bɛ responsable minnu bɛ INPS kɔnɔ o kunda o bɛ structure bɛɛ lajɛlen institution bɛɛ lajɛlen u ye mɔgɔ minnu recommandé liste b'an bolo plus d'une centaine de personnes dɔw yɛrɛ bɛ yen u si tɛmɛna baara ye olu nana ka na don nin concours in kɔnɔna la sabu u somɔgɔw de y'u recommandé dɔw yɛrɛ bɛ yen tuguni u si tɛmɛnen kɔfɛ u bɛ baara kɛ baara yɔrɔ dɔw la mais u y'a ye k'a fɔ o baara yɔrɔ in INPS min n'o tun bɛ tali kɛ n'o ye wele bila mɔgɔw ka taa ni dossier n'olu m'u ka dossier bila donc u y'a ye k'a fɔ INPS nafa ka bon n'o service ninnu ye donc u y'o service to yen ka na o INPS kɔnɔ bi an y'o misaliw di n'o ye directeur de la CANAM n'o ye caisse malienne de sécurité sociale mɔgɔ ye o nana ka na dossier in déposé o ma dossier déposé nka a fa de ye CANAM ɲɛmɔgɔba ye a taara bɔ o ko kɔnɔna la n'o ye caisse malienne de sécurité sociale ye ka na a yɛrɛ sɔrɔ INPS la n'a fa ka appui ye n'o ye Luc Togo ye ka tila ka taa sɔrɔ o Luc Togo kelen o neveu fana dɔ bɛ nin na n'o ye Mohamedou A Traoré ye o fana bɛ nin ko la mɔgɔ caman de bɛ nin ko la n'an ye mɔgɔw tɔgɔ fɔ dɔw b'a faamu k'a fɔ tɔgɔ min bɛ ka fɔ k'o ye dimi de bɛ an na ye k'o de kama k'an bɛ tɔgɔ fɔ mais foyi tɛ fɔ fo ni a ma ɲɛdɔn parce que fɛn o fɛn bɛ yen n'i b'a fɔ f'a ka ɲɛdɔn de donc nin ko minnu kɛra k'a ye députés ye mɔgɔ recommandé an y'o dalilu di ka tɔgɔw di n'o ye assemblée caisseur ye ka tɔgɔw di n'o ye assemblée commission des finances ye mɔgɔ tɔgɔ dira olu ko kɔnɔna na ani institution tɔw donc bi an bɔra ka na an ka lase se maliyɛn kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma kɔnɔmɔgɔ fara kɔfɛmɔgɔ kan ko min y'an sɔrɔ k'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna nin ko in kɔfɛ an b'a dɔn jamana in bɛ danku min na bi n'o ye tɔɔrɔya minnu bɛ jamana in kɔnɔ nin wagati in na n'o ye c'est à dire politiko gɛlɛya ni gɛlɛya caman minnu bɛ jamana in kɔnɔ anw ye jamana in denw de ye an tɛ fɛ jamana in ka bin kuma si sabu jamana in binni tɛ mɔgɔ si arrangé bɔli ka revendication kɛ jamana kɔnɔ tuma dɔ la a ka ɲi a bɛ ɲɛmɔgɔw pousser ka jamana sira ɲuman ta mais anw kɔni bɔli an ye mun de fisaya ni bɔli ye fɔlɔ o ye kumaɲɔgɔnya ye kumaɲɔgɔnya min an ye INPS yɛrɛ n'o ye direction nationale ye an y'u ka ɲɛmɔgɔbaw sɔrɔ an n'u kumana u bɛ ministère min ka yamaruya kɔnɔ n'o ye ministère de la solidarité ye an n'o mɔgɔw an kumana an ye premier ministre yɛrɛ kumana nin ko in na k'a fɔ ko dossier b'ale ka tabali sanfɛ mais o bɛɛ kɔfɛ u ye mɔgɔw ta cogo cɛjugu la olu mɔgɔw bɛ ka formation suit fo formation bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la collectif mɔgɔ minnu y'u ka dossier déposé sariya kɔnɔna la u ma olu jate u ma olu ka dossier examiner u ma olu kɔfilɛ sabu olu ye mɔgɔ jumɛnw ye olu ye dɛsɛbagatɔw de ye dɛsɛbagatɔ jumɛnw don minnu bɔra burusi kɔnɔ ka na u ka kalan kɛ gɛlɛya modèle bɛɛ kɔnɔ tile kɔngɔna modèle bɛɛ kɔnɔ ka tagama sen na ka taa kalan kɛ gɛlɛya modèle bɛɛ lajɛlen kɔnɔ donc olu ka dossier ma jate sabu appui t'olu la sabu dɛmɛbaga fosi t'olu la donc an ye nin ɲɔgɔn ye ni nin kumaɲɔgɔnya ni fɛn o fɛn kɛ an y'a ye k'a fɔ an ma lamɛn u ko k'u bɛna an jaabi u m'an jaabi parce que fɛɛrɛ fosi t'u bolo o ye nin fɛɛrɛw de b'u bolo denmisɛnw mana wuli kuma o kuma u b'a essayer ka rythme faga pour que ka temps gagner k'u ka laɲiniw sabati an ye collectif mɔgɔ minnu an hakili juru caninen don an ye kodɔnnaw de ye an ye kalanbaw de kɛ donc bi an bɔra ka n'a yira maliyɛn bɛɛ lajɛlen na
mɔgɔ deguna nin concours in kɔnɔna la parce que mɔgɔ minnu ye dossier déposé nin welewelema in na baara ko ɲinini sira kan a ka ca ni mɔgɔ 3,000 nin kɔ ye bi o kɔfɛ mɔgɔ minnu yɛrɛ fana bɛ yen minnu bɛ baara la u bolo yen nɔ n'o ye u ka stagiaires ye olu ka ca mɔgɔ 1,000 nin kɔ ye bi olu caman bɛ kana bi kana collectif yɔrɔ ɲini k'a fɔ k'u bɛ don collectif kɔnɔ sabu olu fana tɔnna olu bɛ baara la u bolo u bɛ k'u exploiter cogo modèle bɛɛ lajɛlen na depuis 2002 dɔw bɛ yen depuis 1998 donc u nana ka na an ɲini ka an ye hakilina laban ani hakilina minnu bɛ sen kan pour que laɲiniw bɛ sabati o ye jumɛn ye o ye lajɛba tɛnɛ natɔ n'o ye kalo tile 21 ye san 2017 donc an ka welewelemada y'o de ye an bɛna sitting ba kɛ n'o ye direction nationale de l'institut national de prévoyance sociale da ye an bɛna sitting ba kɛ a da la tɛnɛndon kalo tile 21 14h nɛgɛ kanɲɛ 14 mana tɛmɛ an ka sitting ye an bɛna kɛ INPS da la ka maliyɛn kɔnɔmɔgɔ fara kɔfɛmɔgɔ kan ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya tuguni k'a fɔ ko bon nin ye welewelemada ye tuguni u ka an lamɛn n'u ma an lamɛn o kɔfɛ min bɛ tugu o la o bɛna kɛ collectif bɛna ɲɔgɔn ye min kɛ min bɛ tugu o la o bɛ fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛna donc an ka nin welewelemada nin kun ye jumɛn ye minnu collectif mɔgɔ minnu tulo b'an na minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ ko olu bɛ u bɔra région kɔnɔ ka na dossier déposer n'u tulo b'an na an bɛ nin image bila pour que u k'a dɔn k'a fɔ u ye danaya min d'an kan an b'o danaya de kɔnɔ hali bi donc an bɛ kɛlɛ kɛ fo ka taa fɔ an nin tora la komi an y'a fɔ cogo min parce que dɔw ye de kɛlɛ kɛ bi pour que kuma bɛ bɔra bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kuma cogo min ka di ye o ye démocratie tagalan de ye donc olu ye kɛlɛ kɛ olu binna démocratie nana donc anw fana bi collectif anw ye système dɔw de an banna système dɔw la ka sɔn IBK ka nin fanga na pour que k'o système in bila o système ye jumɛn ye tali o tali n'a bɛ kɛ u b'u somɔgɔw de ta u b'u ka parti mɔgɔw de ta u bɛ fɛnw de kɛ donc dossier mɔgɔ minnu bɛ dossier déposer sariya kɔnɔ olu tɛ ta donc nin ye collectif ka welewelemada ye k'a fɔ ko minnu kɛra an na k'a daminɛ tali min kɛra EDM ka tali min kɛra n'a tun bɛ Provectis bolo k'a daminɛ an bɛ concours ni fɛn o fɛn kɛ n'o ye ENA concours ni fɛn minnu ye u bɛ wale kɛw la donc an y'a sigi k'a jateminɛ o wale ninnu fosi t'u kɛlɛ ni ninnu wale ninnu de tɛ donc an fara ɲɔgɔn kan ka kɛ collectif ye o dusumakasa ni fɛn minnu kɛra an na olu donc o INPS ta in bɛ kɛ misali ye ko in bɛ dabila cogo min na collectif engagélen don bi collectif déterminé don bi ka wele bila bi a ka membre kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma kalo tile 21 an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 14 n'o ye direction nationale da ye ambassade de France ɲɛfɛla la INPS ka direction min bɛ yen nɔ donc o y'an ka welewelemada ye ka ɲɛfɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛna hakɛto b'a la ne ye collectif président n'o ye Mahamadu Kone hakɛto b'a la salala Mahamadu